kafiri minnu ka tɔɔrɔ ma se aw ma an n'u cɛ an ka kuranɛ ka nin kɔfɛ an bɛ jɔn lamɛn an bɛ jɔn lamɛn k'a kalannen don o ye jɔn ye an bɛ jɔn lamɛn c'est-à-dire n b'a ta ni ka segin ni bɛ ala de bolo mais kuma bi mɛn ka tɛmɛ kuma tigi kan ko in tiɲɛna silamɛya in bilala a mɛnna alakira sɔlɔ salam don dɔ la a sigilen don ani sahabaw n y'a fɔ aw ɲɛna su dɔ bɛ na yarɔ anw silamɛw ka sira kan ni su surunyali la i bɛ wuli k'i jɔ f'u ka tɛmɛ su ye fɛnba de ye ɲɛnɛma kan ka bonya cogo min na su bɛ bonya ni su bɛ tɛmɛ i bɛ wuli k'i jɔ foyi tɛ k'a yira tɔɔrɔ min b'aw kan an jɛlen don a la an yɛrɛ jɔlen filɛ an nisɔn man di a fɛ k'a ka kelenya yira sutigiw la k'a ka kelenya jira sutigiw la u k'a dɔn min su b'aw bolo mɔgɔ don anw t'a dɔn dɛ nka an bɛ wuli ka fara aw kan ko an ɲɔgɔnna su b'aw bolo silamɛ b'a jɔ fo su ka tɛmɛ i bɛ sɔrɔ k'i sigi su in nana kira wulila ni kira wulila jagoya a ka di a man di i y'a tɔw bɛ wuli sa bɛɛ wulila su tɛmɛnen dɔ ko kira ma ko mɛ mun n'i wulila ko nin ye yahudiya de ye mais kira y'a tigi filɛ kabako filɛla la quoi a ko ni yahudiya don an fa adamaden kɔni don ni tigi don ni min b'o la o ɲɔgɔnna tun b'a la yahudiya don mais ni tigi don anw de k'an ka mɔnɛ ko mun n'a sara yahudiyaya k'a ma se k'a yɛlɛma a ye nin kuma ninnu kɔlɔsi farali tɛ maaya kɔnɔ silamɛya bolo farali bɛ jogo de la silamɛya bolo o tɛ kafiri dama ye dɛ hali silamɛ mɔgɔ min bɛ seli n'i sɔminna na ko a b'i muso nɔfɛ i b'a fɔ n ka so bila n ka n'i ye n ka so nin bɔ o tɛ fɔ kerecɛn ma dɛ i kan tɛ yahudiyakɛ ma dɛ selilakɛ in n ka n'i ye n ka so yan nin na nka an da tɛna don o bɛɛ la mɛ dɔw ko k'a kɔrɔ de ye ko latigɛw de bɛ taa bi ala fɛ ala bɛ mɛlɛkɛw bila bi u k'an filɛ ka sɛbɛnni k'an tɔgɔ la an bɛna kɛ faama ye an bɛna kɛ waritigi ye an bɛna nin ko in k'e la an bɛna nin ko in k'e la ɲinɛ o tɛ tɛmɛ e kan nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan mɛlɛkɛw b'a bɛɛ de sɛbɛn bi ami n'a sɛbɛnna o tuma na muharamu ko latigɛ bɛ baara bi daminɛ o la mais a kɛra cogo o cogo min bɛna sɛbɛn an ka bi ala de b'a dɔn ala k'a kɛ hɛrɛ ye min bɛna sɛbɛn an ka bi ala k'a kɛ kisi ye ala k'a kɛ tanga ye ala k'a kɛ sago sɔrɔ ye a bɛ sunɔgɔbaatɔ kunu su in na tanazzalul malaikatu waruhu bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya a m'a fɔ ila de ko hata n'a kun ko ila matlayil fajiri ko tun b'a yira k'a fɔ ni fajiri welela bi o ye kadiri bannen ko a m'a fɔ ten dɛ ko hata a m'a fɔ ila de ko hata o tuma na ko hata in de b'i sama ka taa n'i ye fɔ selinjini sɔgɔma na ko lailatul qadri bɛ ban ye o ye an karamɔgɔ dɔw ka ye cogo ye su in na mɛlɛkɛw bɛ jigin ka na ɲɛdaw filɛ mais maa caman t'a nafa sɔrɔ dɛ non
a bɛ fɔra k'a ban hasidi kɔrɔ sen t'a la ayi o sen t'a la sinamusoman minnu datigɛlen don ɲɔgɔn na aw ti kuma ɲɔgɔn fɛ ko cɛ ko dan y'a yɛrɛ ye aw sen t'a la ayi olu sen t'a la sinji tigɛ la ka bɔ duba kɔnɔ ka t'i ka vilani jɔ o bi bɛn nka n ka hɛrɛ si tɛ se faso kɔnɔ bilen e ye sinji tigɛ dɛ e ye sen t'a la ani dangaden lakika fa ko a to i ma sɔn ba ko a to i ti sɔn olu yɛrɛ bɛ siri i ɲɛ i b'u nɛni yɛrɛ i bangebaaw kɔni ko e su in na e sen t'a la ani maa min kɛra dulɔ sɛbɛkɔrɔ minbaa ye dulɔ sɛbɛkɔrɔ minbaa kɔrɔ tɛ min bɛ dulɔ min ye koyi min bɛ dulɔ min ka mɔgɔw tɔɲɔ dulɔ muduminu de kɔrɔ ye dulɔ yɛrɛ kɔni a tɛ se ka taa dulɔ kɔ mɛ a tɛ se ka taa dulɔ kɔ sira min kɛ mun ye a ka maa tɔɲɔ parce que n'i bɔra i hakili kan i bɛ sɔn ka fɛn bɛɛ kɛ a b'a janto nin na tɔɲɔlikɛla fana sen t'a la haramu bɛ maa minnu kɔnɔ olu sen t'a la ayi ayi olu sen t'a la ni kuma cayara dɛ o bɔra a bɛ sɔrɔ o de ka gɛlɛn ko in na dɔɔnin a bɛɛ fɔra maa si ma mankan kɛ ka haramu dun ma ɲi dɛ kira ko haramu dunna ka seli ti minɛ la yakbali lahu salata mur'in fi zawfihi haram ala ko maa o maa ni haramu b'i kɔnɔ ka n'i jɔ ko Allahu akbar i ka farida kɔni bɛ bɔ i kan na nka a ti minɛ dɛ ayi a b'i n'a fɔ sun n'i sunna tigɛ n'i da ye sun ma tiɲɛ dɛ nka baraji banna a non n balimakɛ e yɛrɛ b'a la o message min nana min y'a ci ma i ni ala cɛ i muso tɛ ayi o tɛ zamzam e sunnen i jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn ka message ci ma ne hakili la titiri tɛ message la n'i y'a titiri ye ka ban i tɛ sin ka girin ka i ka telefɔni bɔ yen ten ka na fan wɛrɛ fɛ nka e tilala k'a titiri don a kɔnɔ k'a kuma dumanniw mɛn i ka sun ma tiɲɛ dɛ nka baraji komi fɔra e sen bɔra a la jango n'i y'a répond o ka jugu a bɛɛ ye o la an k'an k'an cɛsiri mun na an ka sew mana ban an bɛ segin ala min ma parce que ne fɛ an kelen kelen bɛɛ k'an hakili to nin yɔrɔnin na mɔgɔ y'i yɛrɛ de n b'a ta ni ka segin aw ye don o don mɔgɔ y'i yɛrɛ de ya ala i denw bɛ yen n'a kɛra den ɲumanw ye peut-être k'i dɛmɛ ko dɔ la i musow bɛ yen n'u kɛra muso ɲuman ye peut-être k'i ɲɛnajɛ ko dɔw la i teriw bɛ yen n'u kɛra teri ɲuman ye k'i bɔ ko dɔw la mais n'i banana i sen karila i bolo karila i teriw n'i denw n'i musow bɛɛ bɛ na karisa i dekunna dɛ nin juguyara dɛ mais dimi min b'a la e kelen de b'a dɔn mɔgɔw b'i hinɛ minɛ mais min b'i kan o bɛ e yɛrɛ de kan o y'a daminɛ yɔrɔ ye n'i sara dun o yɔrɔ de la i b'a dɔn ko mɔgɔ y'i yɛrɛ ye denw b'u kɔ don i ye minnu wolo k'u ta k'u da i disi la u bɛ ɲɛgɛnɛ k'i kan hali a t'i tɔɔrɔ k'u dɛgɛ n'u kulela i bɛ se fɛn o fɛn na i b'a kɛ pour k'u dabila an bi i b'i muso labɛn ten
mais n'a fɔra don o don k'i sara kabini bana mana gɛlɛya wallahi jate fɔlɔ min b'i minɛ a ka kɛsu tile bɛ jeni bolo bitigi tile don a ye bitigi tile kɔlɔsi dɛ sinamuso dɔ in ka na taa dayɛlɛ ka minɛnw bɔ dɛ nin b'a sɔrɔ i ma sa han hakili bɛ to fɛn o fɛn i bɛna taa ka min dɔ ye tarika i b'a dɔn ko mɔgɔ y'i yɛrɛ ye i muso ye jate minɛ ka ban a dɔgɔkɛ madu kɔni o bɛ sɔn ka ne ta o a somɔgɔw bɛ sɔn k'a fɔ k'u bɛ ne di karimuba ma mɛ ne t'o fɛ dɛ mɛ nin b'a sɔrɔ cɛ yɛrɛ ni ma bɔ a la fɔlɔ a bɛna dɔn mɔgɔ y'i yɛrɛ de aw bɛ nin yɔrɔ faamu mɔgɔ y'i yɛrɛ de fawo bawo denw yɛrɛ mɔgɔ y'i yɛrɛ de n'i sara fana u b'a fɔ ayiwa ni a fɔra ko i bɛ dɔ telefɔni karisa banna ko a sara sisan janaja ye waati jumɛn ale ti foyi ɲɛɲini janaja waati kɔ c'est à dire i korondotɔ ka bɔ i ka so ka taa dingɛ kɔnɔ k'o bɛ kɛ kuma jumɛn bɛɛ de b'i engagé janaja ye waati jumɛn la ilaha illallah n'i nana janaja kɛyɔrɔ la ka jama ye u bɛ ka min fɔ nin b'a ka kununko baro la nin b'a ka foro baro la mandirini ma ɲɛɲinɛ an ka saladiw kɔni tumu donna an na la ilaha illallah mɔgɔ y'i yɛrɛ ye a ye tile damadɔ don ɲɛji in ye tile damadɔ de ni minnu y'a bɔ yɛrɛ ni minnu y'a bɔ don dɛ tile damadɔ u bɛɛ ɲɛji bi jɔ baari bɛ sɔrɔ ka taa k'o tɔ nɔfɛ minɛn bi k'e kɔ pewu a y'aw jija k'o bi ban a y'aw cɛsiri dɔ de nana alakira ɲininka sallallahu alaihi wasallam n ye nin fɔ sisan a ko kira ma mɔgɔ jumɛn de ko ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan pour que ni ne y'o dɔn n ka n bila o sira kan kira y'a filɛ a ko mɔgɔ min ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan e b'o tigi de ɲini a ko a ko ahabbu nasi ilallahi anfa'uhum linnas anw ɲɛna ne kun t'a dɔn kira bɛna fɔ tan ne ɲɛna u bɛna fɔ de mɔgɔ min ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan mɔgɔ min ti bɔ misiri kɔnɔ mɔgɔ min yɛlɛmɛna alikaba kɔnɔ mɛ kira ko ayi mɔgɔ min ka di ala ye dafɛ bɛɛ ye mɔgɔ min ka hɛrɛ bi se ala ka dafɛw ma jɔnw ma k'o de ka di ala ye mɔgɔw ma c'est à dire mɔgɔ min ka hɛrɛ bi se mɔgɔw ma o de ka di ala ye a ka dafɛ bɛɛ ye i ye silamɛya ye anw ka silamɛya bi hinɛ de ne ye nin fɔ a ye an ka silamɛmuso kalannenba dɔ bɛ yen a ye kuranɛ durusi a kalannen don kosɛbɛ mɛ a sigiɲɔgɔn du dɔ bɛ yen o ye kerecɛn du ye kerecɛnmuso dɔ de bɛ yen kerecɛnmuso silamɛ na o na a bɛ tɛmɛ kerecɛnmuso in na da la a b'a fo mɛ silamɛmuso in nana tile damadɔ kɛ a tɛ kerecɛnmuso ye da la a y'a kun don so kɔnɔ ka foli kɛ ka na kerecɛnmuso dalen sɔrɔ a ko n balimamuso ne bɛ tɛmɛ da la yan kuma o kuma k'e fo n tile fila ye nin ye n t'i ye a ko n man kɛnɛ n degunnen don silamɛmuso in gɛrɛla la a degunnen don a ko i ti jɔ n ka kuranɛ dɔ kalan i kunkolo la aya dɔw bɛ na n'i y'a kalan ala bɛ sɔn i bɛ lafiya kerecɛnmuso ko silamɛmuso ma cogo di a ko kɔngɔ de bɛ na kɔngɔ de bɛ na silamɛmuso wulila o yɔrɔ bɛɛ ka taa ka so ka dumuni labɛn ka n'a d'a ma a ye dumuni kɛ ka fa ka hakili sigi
silamɛ muso ko a ma a ko ti chonga kuranɛ kalan ye wa a ko ayi ko n ye kuranɛ ye ka ban sigi zamzamiyu la ilaha illallah Allahu akbar kuranɛ yera c'est-à-dire kana kuranɛ kalan ye n y'a ye ka ban Allahu akbar a y'a ye parce que n y'a ye kuranɛtigiw ja aw bɛ hinɛ kuranɛ ye bila hinɛ de la kuranɛ ye bila makari de la hali i tɛ maa min dɔn i ni maa min tɛ diinɛ kelen na ne ye chrétien e ye silamɛ ye e ka wuli ka bɔ i ka so ka na ne ka so ka tila ka na dumuni di yan n k'o dun ne ye kuranɛ ye Allahu akbar a y'a ye bilahi a tuubira a donna silamɛya la sigi Allahu akbar a bɛ mɔgɔ don a ye kuranɛ ye muso ye kuranɛ de yira a la siga t'a la mais anw bɛ se k'an sigi mɔgɔ fanini ni banini na sigi kafiri ye nin ye yahudiyaw bɛ tan kerecɛnw bɛ tan wa ni min ta seri ma Allahu akbar i ka diinɛ ma sigi mais anw de b'o fɔ mais o yɔrɔnin kelen bɛɛ kerecɛnw bɛ ka hɛrɛ kɛ anw ye Allahu akbar mais anw bɛ ka k'u fa n'u ba neni sigi Allahu akbar kuma yɔrɔ sɔrɔla an silamɛ yɛrɛ bolo sa koyi Allahu akbar ne m'a fɔ ye ne ma dan sɔrɔ min na Amérique m'a fɔ ye muso dɔ kerecɛn muso dɔ de ye église kɔrɔ san k'a ci k'a kɛ misiri ye k'a di an ka africain silamɛkɛ dɔ ma k'u ka seliyɔrɔ ye parce que ale ni maliyɛn in ye école kɛ ɲɔgɔn fɛ Amérique u ye école kɛ kilasi kelen kɔnɔ ka taa bi ale ye hɛrɛ sɔrɔ nin ye silamɛ de ye se t'a ye mais a ye église san k'a ci k'a kɛ misiri ye école b'a kɔnɔ k'a di silamɛkɛ in ma ne kuma dansi sɔrɔ nin na mais ne yɛrɛ kuma jara sa sisan Nigéria an ka cɛkɔrɔba alimami dɔ fatura sisan Nigéria dɔw wulila ka kerecɛnko kɛlɛ kɛ u bɛ ka kerecɛnw faga kerecɛn mɔgɔ 200 ni kɔ u bɛ ka kerecɛnw faga kerecɛn minnu sen y'u yɛrɛ tila u nana silamɛkɛ in fɛ ko an nana an kalifa ma koyi silamɛkɛ y'a ka misiri dayɛlɛ ko a ye don kerecɛn bɛɛ donna a ko a y'a sigi a tɔ tora min a taara n'olu y'a ka so ka t'olu bila a ka so fagalikɛla ninnu nana a ko gositigɛ kerecɛnw na fɔ ni ale imamu fagara sisan Nigéria a fatura a photo yɛrɛ filɛ u bolo nin an yɛrɛ bɛ se ka kuma sa koyi mais bi nin kɛra héros de ye a bɛ fɔ ten wa a kɛra héros ye kafiri chaîne bɛɛ bɛ ka bɔ kafiriw ka chaîne bɛɛ bɛ ka silamɛ alimami in bɔ bi Nigéria kerecɛn mɔgɔ 200 ni kɔ Abdulahi Abubakar a ko kerecɛnw a bisimila n ka misiri a ye don misiri kɔnɔ u donna misiri kɔnɔ a ye misiri datugu u da la 2018 a tɔ a y'olu ta ka taa ka so kɔnɔ a yɛrɛ banna sisan mais chaîne bɛɛ y'a bɔ a kɛra héros ye mais Abubakar a ye nin min kɛ silamɛya la a t'i fo dɛ a non a t'i fo a t'i barika da a bɛ fɔ nin de ma ko silamɛya non médaille t'i d'a ma a ko a bɛ diinɛ min na o ko i ka nin de kɛ ko n'i ma nin kɛ e ye kafiri de ye kafiri mais kuranɛ m'a fɔ wa ko ni kafiri boli sɔnna o ti kerecɛn ye dɛ boli sɔnna kuranɛ ko n'a bolila ka na kalifa i ma ko fa ajiru ko a kalifa minɛ kafiri boli sɔnna n'a y'a kalifa e silamɛ ma ko a kalifa minɛ fa ajiru n'i ma kalifa minɛ e ye kafiri de parce que i ye Ala sɔsɔ i ka diinɛ ɲɛfɔ a ye n'o ye Ala kumakan ye n'a y'o faamu o don n'a ma faamu a t'i diyagoya ni a banna o na a sɔnna a ma sɔn
yoro min b'a garanti ni tɔɔrɔ t'a sɔrɔ ko a se Allahu akbar an ka kuranɛ y'an bila nin de la kuranɛ biya mais silamɛya nana yɛlɛmɛ sisan tile gɔntere na sisan Allahu akbar ka kɛ mɔgɔ faga diinɛ ye Allahu akbar ka kɛ den wolobali b'a fa neni a b'a ba neni wallahi k'u ɲɛ ti da maa wɛrɛ kan n'i tɛ silamɛ ye Allahu akbar ko ala k'o bɛɛ ka kɛ silamɛ ye ala dɛsɛra o la e bɛna bila ala nɔ na Allahu akbar ala dɛsɛra ka mɔgɔw kɛ silamɛ ye fo e ka bere fo e ka marifa fo e ka bamuru o de bɛ mɔgɔw kɛ silamɛ ye mais e ko ala ko a ka kɛ ala dɛsɛra Allahu akbar i y'ala bila yɔrɔ min na e ye kafiri de ye siga t'a la ala ko wahadaynahu najdayn ko n ye sira fila bila adamaden o kɛra taa kini fɛ i bɛ kisi taa numan fɛ i bɛ taa jahanama kɔnɔ ala ko wa a banna ko wala amla anna jahannama minka wa mimman ittaba'aka ajmain minhum aywa minka wa mimman ittaba'aka minhum ajmain n bɛ jahanama fa e sitani na ani maa o maa tugura e sitani nɔfɛ n b'a bɛɛ kɛ ka jahanama sɔsɔ yan nin bɛ kuranɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ ka kɛ silamɛ bɛɛ bɛ se ka kɛ silamɛ ye bilen o kumana jahanama pilasi bɛ kɛ mun mais surakaw sera k'u hakili suraka juguw sera k'u hakilila jugu don mɔgɔ minnu na olu bɛ tan de u ti fa dɔn u ti ba dɔn u ti maa si dɔn ni tasuma yɛrɛ tɛ ala ka don an n'u cɛ amin ala sɔn ala ka don an n'u cɛ amin o ye maa min ko ka di ala ye ka tɛmɛ maa bɛɛ kan mais a ko baara min ka di ala ye ka tɛmɛ baara bɛɛ kan a ko kira ma k'o ye mun ye kira ko baara min ka di ala ye ka tɛmɛ baara bɛɛ kan a ko sururun tudkhiluhu ala akhika almuslim a ko de ye nisɔndiya ye i k'i silamɛ ɲɔgɔn nisɔndiya baara min ka di ala ye baara bɛɛ ye k'i silamɛ ɲɔgɔn nisɔndiya aw taqdi anhu daynan walima i ka juru dɔ sara a tɔgɔ la a kamana gɔnna juru b'a la a sere ma se b'i ye k'a dɛmɛ ka juru sara k'o de ka di ala ye ka baara bɛɛ ye aw takshifa anhu qurbatan walima gɛlɛya dɔ de b'a la a ma to sɔrɔ bi nama sɔrɔ bi e ka malo bɔrɛ kelen ta ka d'a ma ka warinin da o kan ko n'a ɲɔgɔnna aw tatrudu anhu ju'an walima i ka kɔngɔ gɛn ka bɔ a la mais alakira yɛrɛ ko sallallahu alaihi wasallam ale ka mɔgɔ dɔ taatɔ y'a mako la mako min bɛ bɛn ala ma ni ale farala k'a mako bi ɲɛ ko walahi ale bɛ wuli ka tugu o tigi kɔ k'a dɛmɛ fo k'a mako ɲɛ k'o ka di ale ye ka tɛmɛ a ka kalo kelen k'a ka misiri kɔnɔ alabato la itikafu la ka wuli ka tugu mɔgɔ kɔ a mako la e yɛrɛ b'a dɔn ni ne b'a nɔfɛ a mako k'an ka ɲɛ ka wuli ka tugu a kɔ k'a mako dilan kira ko n'ale y'o mɔgɔ ye ko ale bɛ tugu o kɔ k'o ka bɔ ale bolo a ka kalo kelen k'a ka misiri kɔnɔ a tɛ se a musow fɛ yen ka kalo kelen k'a ka misiri kɔnɔ alabato la ko walahi ka tugu mɔgɔ nɔfɛ k'a mako dilan o ka di ale ye a ka kalo kelen k'a ka misiri kɔnɔ ka alabato. ولأن أمشي مع أخ لي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد يعني مسجد المدينة. Nabawi ni ye kira ka kuma de ye ale ka tugu mɔgɔ kɔ a silamɛ ɲɔgɔn kɔ k'a mako dilan ko walahi o ka bɔ ale yɔrɔ a ka kalo kelen k'a ka misiri kɔnɔ ka ala bato a tɛ se a musow fɛ yen a y'a janto kelenya na o de la an y'a labɛn Mali kɔnɔ bi fɛn dɔ bi gɛlɛya o kɔrɔ tɛ a tɛ se ka kɛ an ko an bɛ nin daminɛ don min na mɔgɔ dama min ko Hayidara a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ hakɛ si t'a la ne k'o ye jumɛn ka silamɛw bɛn o tɛ se ka kɛ e ko Mali la ko a tɛ se ka kɛ n ko an b'a lajɛ an b'an ka sunamɔgɔw fo
an b'an ka tasawufu mɔgɔw fo. O y'i laminɛ. Allahu akbar. N denkɛ n'o ye Dukure denkɛ ye. N b'a fo. Allahu akbar a y'i laminɛ. Ale de ko Haidara a taara ne fo Dakar n ka so. Tiɲɛ. Dukure denkɛ. Allahu akbar. An ye baro kɛ. Ne hakilila ye min ye n y'a yira a la a ko walahi i bɛ se. Allahu akbar. Haidara n'a kɛ i bɛ se. Tiɲɛ. Allahu akbar. Ale de ye ne tasiji o. Tiɲɛ. Ko n'a kɛ i bɛ se. Allahu akbar. Sige. N nana n b'a kɛ don min na fana n y'u bɛɛ wele. Wallahi. Sunamɔgɔ y'u de wulila. Ko Haidara hali ni maa min t'i fɛ i bɛ ka min fɔ nin ye an bɛ nin fɛ wa an b'i nɔfɛ nin na. Tiɲɛ kɛnɛ kan. Allahu akbar. Haidara. Allahu akbar. N ko bɔn an ka taa fɛ. Silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Silamɛw ka fɔnkɔɲɔgɔnya tɛ diinɛ ko kuma ye. Ayi o tɛ. Ayi k'a fɔ nin ye wahabiya ye nin ye tasawufu mɔgɔw ye nin ye tijaniya ye nin ye kadiriya ye n'i ye kɛlɛ o kɛlɛ y'a yɔrɔ o yɔrɔ la diinɛ ko kɛlɛ tɛ ala ko kɛlɛ tɛ. Ayi o tɛ. Allahu akbar. Haidara. Kɛlɛ yɔrɔ bɛ min. Ayi kɛlɛ tɛ yen. Kabini e ma na kabini i ma na dugukolo ka yan bɛɛ n'i taabolo don. Siga t'o la. Allahu akbar. I nalen dugukolo kan bɛɛ b'a taabolo kan. Tiɲɛ. N'i yɛrɛ bɛ min choisi i bɛ tugu o tigi. Tiɲɛ o bɛ kɛ. Kɛlɛ tɛ yen. Ayi kɛlɛ tɛ yen. Hasidiya ni ɲɛngoya de bɛ na ni kɛlɛ ye. O don. Kɛlɛ tɛ diinɛ na. Allahu akbar. Nin ko ko bolominɛ de ye tiɲɛ nin ko bolojigin de ye tiɲɛ e dara min na i b'o kɛ maa wɛrɛ dara min na i b'a to a bolo. Tiɲɛ o bɛ kɛ. O t'i bali fana ka na n'i ka bolominɛ dalilu ye ko i mana ye ɲa minɛ kira y'a kɛ tan a y'a kɛ tan. Tiɲɛ siga t'o la. O t'i e fana bali ka na n'i ka bolojigin dalilu ye i mana mɛn n ye n bolo jigin a kɛra tan a kɛra tan. Bɛɛ b'i ta fɔ kɛlɛ tɛ yen. Siga t'o la kɛlɛ t'o la. E tɛna ne bɔ n ta la ne tɛna e bɔ i ta la mais an ni kafiriw bɛ jɛ la o. Siga t'o la. Ni diinɛ ko don an ni kafiriw bɛ jɛ la. An bɛ jɛ la siga t'o la. mais n bɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo. O y'i laminɛ. Wallahi an y'u wele a bɛɛ y'an jaabi. Allahu akbar. Sige. U ma to kɔ. Ayi. min b'an fɛ an y'a jir'u la u bɛɛ ko an bɛ nin na. Tiɲɛ siga t'a la. An sɔnna nin ma. Sunamɔgɔw bɛɛ a ɲɛmɔgɔ bɛɛ. Allahu akbar o ye tiɲɛ. mais silamɛw ka nin tɛgɛ donbolo kɔfɛ ni ala sɔnna an bɛna meeting kɛ. Wallahi o bɛ kɛ. An bɛna silamɛ bɛɛ wele. Allahu akbar. Silamɛ bolofara bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan diinɛ ɲɛmɔgɔw. Min b'an fɛ an bɛna fɔ an faso denw ye. Tiɲɛ siga t'a la. mais nin yɔrɔ in na an bɛ min ɲini fanga fɛ. Haidara. jamana in sumali an bɛɛ ka hɛrɛ b'a la. Siga t'a la. Allahu akbar. n'u m'u farati cɛnnikɛla don o kɛnɛkan ko don u b'a kalama. Siga t'o la o bɛ kɛnɛ kan. anw da du b'a kuma bɛɛ mɛn jugu b'a mɛn. Allahu akbar u b'a mɛn. hali sisan ko théâtre bɔla dɔ ye a fɔ ko mɔgɔw ka taa essence san ko essence bɛna dɛsɛ o t'u bolo nin ye. Siga t'o la a b'u bolo yen u y'a dɛrɛ. u y'a minɛ. Siga t'o la. ja fɛn o fɛn bɛ fɔ u tulo b'a bɛɛ la. U tulo b'a la. alors an bɛ min fɔ fanga ye. Allahu akbar. a bolo jɔyɔrɔ ye min ye. sunamɔgɔ si tɛ yen. an ma se min ma. Allahu akbar. a bɛɛ jɛnna n'a ye bɛɛ ko Haidara an bɛ nin na bɛn. Tiɲɛ siga t'o la. Allahu akbar. tasawufu an taara yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ko an jɛnna ni nin ye an ti dɔwɛrɛ ɲini bɛn kɔ jamana kɔnɔ. Tiɲɛ. ko jango bi. Allahu akbar o ye tiɲɛ. Allahu akbar. mais fo an ka fanga k'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen silamɛya tɔgɔ b'u la olu dilanlen bɛ ka bila fitinɛ ɲinini de kama. Allahu akbar. Sige. mais musalisalu don c'est-à-dire chaîne don chaîne kurukuru don tɛ ɲɔgɔn na. U bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ka taa. a bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ka taa de cidenw don. cidenw don. Allahu akbar. Haidara. an bɛ min fɔ fanga ye u ka cidenw ka kuma kɔlɔsi. Allahu akbar i y'a fɔ.
Allahu akbar. balawu jamana in t'a fɛ bi Ayi. u ka cidenw ka kuma kɔlɔsi minnu bilalen don baara la Aha. u k'u ka kuma kɔlɔsi Allahu akbar. Kulibali. alors an b'a fɔ fanga ye Aha. et puis an bɛnn'a ka fana Aha. sunamɔgɔ ni tɔrikatigi Aha. an bɛɛ bɛnn'a kan Voilà. Allahu akbar. an ka wajuli kɛ bonya kɔnɔ Tiens. an ka wajuli kɛ karama kɔnɔ Tiens. an ka wajuli kɛ ala kota kira kota Tiens. an bɛnna nin kan Allahu akbar. an bɛnn'a ka fana Naam. ni ne ka mɔgɔ dɔ ye dɔ neni Aha. ou bien ka kuma tigɛrumali kuma fɔ min ma a bɛɛ b'a dɔn k'a kan bɛ karisa de ma Aha. a tigi ka se fanga ma Voilà. wa a tigi kɔmɔgɔ kana wuli k'a dɛmɛ Ayi. Allahu akbar. Aïdra. pour que jamana in ka basigi Tiens. Sigatala. an bɛnna nin kan Allahu akbar. Ye Kulibali. maa o maa ka mɔgɔ mana jɔ fara Naam. i kelen ni fanga b'a ɲɛnabɔ maa wɛrɛ da t'i don a la Ayi. O tɛ don a la. Kulibali. alors sisan Aha. min bɛ fanga bolo a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la Voilà. Allahu akbar. an ka nin bɛnkan ninnu Aha. a kɛra papiye ye Aha. a bɛɛ dilanna k'a ban a bɛna taa di faamaw bolo ma Tiens. Allahu akbar. mana n'olu yɛrɛ bɛ jamana sumali fɛ Aha. min bɛ fɔ kutubaw la Ɔhɔ. min bɛ fɔ wajulikɛyɔrɔw la Aha. u k'u janto a la Allahu akbar. k'a fɔ procureur général ye Naam. Allahu akbar. u kan'u sigi ka convocation kɔnɔ Ayi. Allahu akbar. pas de convocation Allahu akbar. u ka kumaw lamɛn Ɔhɔ. u yɛrɛ y'a dɔn min tɛ diinɛ kuma ye u ka teliya ka tɛgɛ k'o la Tiɲɛ. a teli b'an na Ɔhɔ. pour que jamana in ka basigi Allahu akbar. Zamzami. Allahu akbar. Allahu akbar. an ka bɛnkan ye ninnu de ye Tiens. mais nin bɛnkan in sɛbɛnnen bɛna taa Aha. ka taa di faama soda bɛɛ la Tiens. a bɛna ta ka taa n'a ye tribunal so la Allahu akbar. an mago bɛ min na bi silamɛw ka kelenya don Sigatala. ni min tɛ se o la i se bɔ a la Tiens. Allahu akbar. Ya bani. nka n'i yera ko e de b'a fɔ i bɛ fitinɛ ɲini Aha. an y'o ko to fanga yɛrɛ de Sigay. Allahu akbar. a banna Heu. Otote bile. ala ka mali suma Amin amin. nka an bɛ segin k'an ka sunamɔgɔw fo Aha. Befo. walahi u y'an bonya Allahu akbar. Tubake. an dalen misiri kɔnɔ Aha. kabini an datɔ Aha. an nana an jɔ misiri kɔnɔ ayiwa ko ka seli jɔ Aha. ayiwa ne ko kabini kelen n ko maa ka n'i bolo jigin dɛ Allahu n ko a akbar. bɛɛ k'a bolo minɛ Sigay. Allahu akbar. mɔgɔ seli tun bɛna yɛlɛ tun bɛna an dɛsɛ ka seli Allahu akbar. Sigatola. n ko bɛɛ k'a bolo minɛ dɛ wa ne yɛrɛ ta ye n bolo di Allahu akbar. an zelila Aha. an tilalen u ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ko Aha. ko tara an ni bagijɛ nana wa Allah. ko an k'an ka bagijɛ fɛnsɛ ka wazifa fɛ Subhanallah. La ilaha illallah. Zamzami. ayiwa Allahu akbar. mɛ a bɛɛ kɛra mun kɔnɔ bonya ni karama O don. bɛɛ nisɔndiyara Tiens. walahi bɛɛ nisɔndiyara Tiens. O bɛ kɛ. i sunamɔgɔw Aha. i mɔgɔ wɛrɛw Aha. bɛɛ nisɔndiyalen de farala ɲɔgɔn na Allahu wa an akbar. b'a dɔn a bɛnna ala ma Sigatala. Allahu akbar. Aïdra. mɛ nin bɛɛ kɔ fɔ an k'a dɔn mɔgɔ dɔw de bɛ yen Aha. u bilalen don baara dɔw de la u b'u ka hɛrɛ sɔrɔ Allahu o akbar. tuma na ni fanga m'a ɲɛ dayɛlɛ k'o tigiw filɛ Naam. u bɛ kɛ jamana in sababu jugu ye Allahu akbar. Aïdra. a wuli Allahu akbar. fo tiɲɛ ka fɔ fanga fana ye O bɛ fɔ. anw m'a kanu Naam. maa si ka jɔ faama bulonda la anw tɔgɔ la Ayi. anw y'an ta to faamaba de ma Allahu akbar. Yo fɔ. mɛ an ka jamana kisili kama Aha. ani silamɛ yɛrɛw lafiyali kama Naam. tiɲɛnikɛlaw u k'an ka kunbɛn Sigatala. O bɛ kunbɛn. Allahu akbar. o ci de tun bɛ n bolo ka fɔ fanga ye Aha. mɛ an ma tila Aha. nin ye ne ka ci lase de ye Tiens. mɛ an bɛɛ bi jɛ ka min lase ni ala sɔnna o don man jan bilen Aha. Allahu akbar. an tun b'a kanu ni sunkalo banna dɔrɔn k'o tugu a la Allahu akbar. ka faamaw ka papiye d'u ma ka tribunal ka papiye d'a ma Tiens. ɔ n'u yɛrɛ y'u sigi ka tiɲɛnikɛlaw kumakan mɛn Ah. n'u ma fɛn fɔ Aha. ni fɛn bɔra a la o fɔr'u ye dɛ O fɔra. Sigay. mɛ anw ka cɛsiri ye jamana in ka suma Wallahi. silamɛw ka don da kelen mɛ a lajɛ Allahu akbar. kɛlima kelen dɔrɔn bilahi Aha. an bɛna dɛsɛ ka seli bɛɛ nisɔndiyara Tiens. Sigatala.
ne ko a kabini kelen ɔhɔ n ko bolo a y'a bolo minɛ dɛ bɛɛ k'a bolo minɛ dɛ n ko wa ne yɛrɛ ta minɛ ne ɔhɔ siga yɛlɛla Alahu. an tilala u ka ɲɛmɔgɔ ko ka bagijɛ fɛnsɛ ko an ka wazifa kɛ Allahu akbar suna misiri kɔnɔ tiɲɛ kɛlɛ bɛ min kɛlɛ tɛ yen walahi fanini banini bɛ min ayi o tɛ yen an bɛ se ka taa ta an tɛ se ka taa ta an tɛ se ka taa ta o tiɲɛ dɛ nin kɛnɛ in fana kan yakubu tukure ɔhɔ n b'a fɔ Allahu akbar a y'i laminɛ ale denkɛ de ye ne tasijiw Allahu akbar ka encourager baara in na tiɲɛ wa a ma k'a yɛrɛ kɔ an n'a y'a bɛɛ kɛ Allahu akbar a jira an sera ka so yakubu fɛ yen ɔhɔ a non a filimɛna wa n t'a dɔn ɲɔ tɛ a kɛra nisɔndiya da ye tiɲɛ siga t'a la a bɛ ko ye Allahu akbar a kɛra nisɔndiya da ye siga t'a la a bɛ ko ye walahi an b'u fo a y'i laminɛ k'a ɲini ala fɛ lailatul kadiri in bonya kama ɔhɔ maa o maa ko i bɛ silamɛw ka bɛn tiɲɛ ala k'i mago sa ami ala sɔn Allahu akbar ni hɛrɛ b'i la ala k'a bɔ i la ami ami ala i jigi sɔn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala k'i jigi tigɛ ami ala sɔn Allahu akbar maa o maa ko n bɛ fɛ silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ɔhɔ ko e wulila ka jɔ o la hali ni dakuruɲa kelen kuma ye ɔhɔ yarabi ala k'i ka dɛsɛ kɛ se ye ami ala sɔn Allahu akbar maa o maa bɛ faso in bɛnni fɛ ala k'a n'u bɛn ami ami ala k'a n'u kɔrɔta ami ami fitinɛtigiw ala k'u mago sa ami ami ala sɔn ala ka balawu jigin u kan ami ami ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma ami ami ala ka kelenya don mali kɔnɔ ami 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 ci min tun bɛ yen ka fɔ fanga ye nin don ɔhɔ y'a mɛn u b'u ka papiyew sɔrɔ inshallah su in na ɔhɔ dugawu minnu kan ka kɛ ɔhɔ u bɛ n'olu ɲɛfɔ sisan inshallah su in na mɛlɛkɛw bɛ yan fɔ fajiri a kana n'a taara so a kana sunɔgɔ dɛ ayi sunɔgɔ tɛ yen a ye taa ɲɛ jo ɔhɔ a ka nin dugawu in kɛ ɔhɔ wa su in na a bɛ minɛ dɛ bɛ minɛ a jira ala k'a minɛ ami ami alhamdulillah su in na fayida ɔhɔ o de ye arakan fila selili ye namu ni arakan fila selila i b'a selili fatiya ye ani sura min mana nɔgɔya i ma ɔhɔ i b'o da kan ɔhɔ n'i tilala o la namu i bɛ istigfar kɛ ɔhɔ ni o de ye astagfirullah ɔhɔ i b'o kɛ siɲɛ 100 tiɲɛ ani salatu ala nabi namu n'o ye ka kisi ɲini kisi kɛ kira kan o siɲɛ 100 a mana kɛ salatu ye n'o banna ya hayyu ya kayyumu birahmatika astaghis k'a fɔ ya hayyu ya kayyumu birahmatika astaghis a laban i b'o fara kan ni o de ye agisni o kɔrɔ de ye ya hayyu ya ɲɛnamaya masa ya kayyumu masa min jɔn bɛ ni a yɛrɛ ye ani danfɛnw ye birahmatika n'i ka hinɛ ye astaghisu n bɛ dɛmɛ ɲini fɛ agisni ala n dɛmɛ bɔda kɛ n ye n ka dekunw na o mana kɛ hami o hami na i kan k'o kɛ siɲɛ 300 ani siɲɛ 13 n'o kɛra hami o hami ye ko ala bɛ bɔda di ni suba in yɛrɛ kama ala k'o kɛ bɔda ye an bɛɛ ye ala ka kɔrɔta di ala ka wasa di ala k'o k'a ka ala ya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sallallahu muhammadu alayhi ayiwa an ka laada baya n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti jɛnɛya kɛ n ti suɲɛli kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واقض حاجاتنا فرج همومنا واكشف همومنا واستر عيوبنا واهدنا جميعا الى صراطك المستقيم لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين